الحمد لله القائل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا بركدا مسامي يافوا كغفي سنومين كونو كناوتي فمين دو أي أدومبغو نينينغا أمبي سالي دنفو لا سون هرما كانوي على كراي أنا سومغو أني ماوما دي يوتوغو نيغنيافو كتا جودون سي على كانين أو بي أوجما كولو سنومين في بيواجولو kene kono ni anye doimana safo kumin konnana ka be novembre kaloma san bafla ani muga mauludu dogokun konnana kene ba min be sigi ni nyinigali ani jabi beke a konnana kene minni abilabe jamiyatul ansar din international fe sango san mauludu ale dogokun konnana ka keni nyinantai nyiningali bisaba ani ko ore siraka jabi kene konnana bara kun folo anwo o yira awla kateme nga krenkren yala bi bara inta ko flana amina ode yira awla mi mena jabi alakira modin sanuma fe Sayyidina Ali kofe nyanamaya konnana ke bami sira ki sigi kafo ay nyininga mbado wa mitla ka au jabi ambawla duniya kafo nin kenay na nyogona abe sam bisaba nin kobo Sharif Usman Madan Haidara abasigi nyiningalu benala aba bela jelen jabi kilingilin ika nyiningali ka jabi dine sirakan ka jabi dambe sirakan ka jabi maya sirakan ala sona ko hikmano kodon odi ala kramodin sanuma mima no e Bahauddin ye Kamaluddin Shamsuddin Fakhruddin As-Sayyid Sharif Usman Madan Haidara anga je ka barainta ko flana la je nyon fe nyiningali ta anu flana ko yalma bi daga eka dobo isila wa barayini sirakan service dobe va foko ni siwe santan segina atmano kandron ko utita abidden e kaddo bo ishila barain soroli kamawa seriala bon na sorola tienre de la ko shibi baraka yorola seriala ni ye dobu ishila o haramu mais ni shiti barake fo alni uyeshi min fo ko ka dogo halni ta charo ya ti fiebla baraina ati chenike bara daina sharia la ote bashi yere nyini kama mbi mbalo chogo nyini chenka ti bashi mais shibi fiebla yoromina sharia la yelemeni yo bi haram mais shiti fiebla mina fo sharia de kerani mais kasoro hali min shika chani yo se ka ke wati chen sharia la o yelemeni ika balo nyini ni kama sharia ti ma bali ola amin ngaleta ani samana andar mamso do ko ale kay no ko do ya ka fola ko so nyele ni ba so ko do ne ba wa bara o so bara kelay ko ale ni ke bara na ade ka dara ka mo saka be ka da yeshi bara kelay mo ko so la ko wodi de ale jere tel o de bu yalma ko bi ko ale kay ni do ray bon che mango ke ni muso nyele le ndado luka nyele mi ni muso nyele le barake muso ta sharia la katla ka musaka be ko e ka nyetugule ntoe otibe nga sharia fanana abena ka hakedo ngame mbara la ka bo bi doni zoro sawo min de fena no nyetuguledo ne akila ka abeka nga nyeshi odemasa ko deme nyetugule ni kala ka dewo chitugo ata ken ni kala dalema ko che ko peto ko fena tike musaka do nyeshi ni men demo ode frama ale to ka dewo la ka feni ka da ale ma ko feti da ale ma ko che ko fena tike ya makale ba fetu ko bisa bon che jala kilendo sigatola nini echenye itadia ala edeni minu ndo angar sigala mbolu bla olu katanga musaka nunyini iti so fanama furu ko kam seda ajabili manoko ko sebe ajabili manoko ko sebe mais encore mbayi ni che oufe kella diriye muso ni nyonche cheka ladri balia muso ni nyonche abi garsega siri abi ni ala chejana oko ni jelendo cheka muso do furu ko tonyo ka do sako kai
a bɛ garisɛgɛ nagasi o ye diɲɛ ye yan a b'i ni ala cɛ janya cɛw k'u janto nin na kosɛbɛ kosɛbɛ muso ala ka jɔnw de don komi n'a tɔɲɔna se t'a ye ala b'a ka kɛlɛ kɛlɛ n'i ye muso tɔɲɔ parce que se t'a ye ala b'a ka kɛlɛ kɛlɛ an bɛ se ka min fɔ a la o ye nin ye. ngali tan ani naaninan ko cɛ dɔ bɔ olu fɛ yen nɔ k'a ye sɔnni kɛ ko jiri n ko jiri ye mun ayiwa ko fara ko jiri ala kulu hali a ye sɔnni kɛ dɔrɔn o sɔnni in kɛtɔ a ye layidu ta n'ale ka mago ɲɛna a ye sɔnni kɛ mɔgɔ min kama n'o ɲɛna bɛɛ a bɛ misiri jɔ dugulamɔgɔw ye ala ka kɛla mago ɲɛna a ye misiri dakabana jɔ u ka dugulamɔgɔw ye yalima k'a bi daga olu ka seli misiri in kɔnɔ walima a ti bɛn. fɛn nasɔn kelenw tɛ an bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw dɔn an ka silamɛya ɲɛmɔgɔba tɛmɛnenw kabini kuma jan mɔgɔw kun b'u la minnu ye egilizi jɔ u ba ye ka sɔrɔ olu yɛrɛ ye silamɛ ye parce que u tubira ba ko u fa sara k'olu to sira min kan u t'u fa janfa olu bi sa u fa ka den ninnu fa ka sira kan mais den ninnu kɛra silamɛ de ye fo ala sɔnna ka kɛ silamɛya ɲɛmɔgɔbaw ye mais mɔgɔw b'u la min ye ba ka egilizi jɔ ka sɔrɔ a yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ mais question min posera mɔgɔ min ye sɔnni de kɛ ka filangafoya kɛ ka tila k'i ka layidu kɛ n'a ɲɛna n bɛ misiri jɔ ni fila de tɛ ɲɔgɔn ta fiyewu boli sɔnna bɛ se ka boli sɔn cogo di ko ni boli ye mago ɲɛ n bɛ misiri jɔ ni misiri ko b'i kɔnɔ i tɛna boli to yen k'i ɲɛsin ala ma ni faamu ka gɛlɛn mais ni fɛn dɔ jɔra ka ban ko misiri a jɔra yɔrɔ min na ni dɔ tɔɲɔlen ka yɔrɔ bɔsilen tɛ a jɔra ni nafolo min ye ni dɔ tɔɲɔlen ka nafolo bɔsilen tɛ fo dɔ de y'a jɔ k'a di silamɛw ma ko misiri filɛ sariya la misiri de don a bɛ se la kɔnɔ n'a y'a dɔn a yangaralen don ka bɔ tɔɲɔ na sariya la a bɛ se la kɔnɔ. ɲininkali ta ani duurunan olu fɛ yen nɔ ko denmisɛnnin dɔ fatura fatulen n'o denmisɛnnin ba ye o bɛ seli nka a cɛ tɛ seli k'u ka dugu alimami ko pɛtumu k'a tɛ seli a kan sabula ko muso in bɛ seli nka a cɛ tɛ seli ale tɛ seli a kan yalima k'u ka alimami jalakiden walima a ma jalaki k'a tɛ seli den kan sabula ko den fa tɛ seli mais ba in bɛ seli. bon ni dɔ kɔni selila u fɛ yen ka ban o kɔrɔ ye ɲuman bɛ nasabaya ka taa ɲuman de ma o ni dɔ selila ka ban ba selila o ye jigiyaba dɔ ye seli ka kɛ den kan o ye jigiyaba dɔ ye seli ka kɛ den kan jango ni silamɛ yɛrɛ ye den sɔrɔ u kan ka seli a kan parce que n'an ko an bɛ don masala kɔnɔ o fana ka dun a ka misɛn a ka dun a ka misɛn mais wulibali ye min ye ni ba kɔni bɛ seli o ye silamɛ de ye a den sara a ko silamɛw ma n den fatura silamɛw ka kan ka seli a den ala sago i sago. ɲininkali tan wɔɔrɔnan walima i k'a fɔ dɛmɛ don ko tiɲɛ na i ka kasiriw bɛ kuma kan siɲɛ caman ladiribaliya ka muso caman furu kɔlɔlɔ min b'a la ko yalima ko muso caman ta ko yalima ko baraji tɛ o fana la sisan ko musow bɛ to k'olu lagosi tuma bɛɛ n'u bɛ dɔ fara u kan ayiwa hayidara ko dɛ a y'aw kɔlɔsi dɛ muso caman ta ayiwa jurumu b'a la a bɛ tan a bɛ tan ko yalima ko caman tali fana ko yalima ko baraji tɛ o la de wa ka sabula i n'a a bɔ kungo la. wayi bɛɛ a bɛ sɔrɔ ale ti kasɛtiw lamɛn de kɛ n'o tɛ an y'a bɛɛ fɔ ne m'a fɔ ka caman furu ala de ko a bɛ se ka kɛ ne m'a fɔ kungo b'a la ala de ko a b'a la ala de ko muso caman bɛ se ka furu wa ala de ko fana n'i sigara dɔrɔn ko i ka to kelen ma hali to kelen ma ye o ye dɛsɛ de ye o n'o tɛ n'i sigara dɔrɔn i to ten mais i to ten dɛ
parce que ala ko ni yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se ka kɛ laadiri ye fila ni ɲɔgɔn cɛ ko i ka dan kelen ma o ye a bɛ fɔ o de ma ko dɛsɛ danyɔrɔ sinon hali o kelen n'i y'a dɔn i tɛ se k'o mara tiɲɛ kan sariya b'o fana furuli k'i ma haramu ye mais n bɔra o de la sisan n'i ye muso furu k'a toɲɔ i ka seli n'i ka sun a ti foyi ɲɛ lahara o parce que ale kelen hakɛ t'i ku o la o ye muso kelen de ye foyi t'i kunna muso kelen kɔ mais i y'a ka hakɛ bɛɛ pɛridi e bi don fɔ minuit i muso fɛ yen sariya la i ye muso ka hakɛ dɔ pɛridi a k'an ka sigi ka baro a k'an ka hakililaw yira ɲɔgɔn na a k'an ka gɛlɛya min bɛ yen ani nɔgɔya min bɛ yen an k'an ka taa sira jumɛn fɛ an k'an ka mun kɛ cɛ n'a muso k'an ka sigi ka nin discuter de ka baro dumanniw kɛ n'o bɔra furu la dɔrɔn fo n'a kɛra ni a mago bɛ ɲɔgɔn na tuma min o ye bakanya de ye o ye bakanya de ye alors hali n'i ye muso kelen dama ta n'i ma se ka tile a marali la sariya la i ka to cɛ ganaya la a ka fisa ka muso ta ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ kelen ko ni fila ko tɛ o ala ko a bɛ se ka naani ta mais n'a y'a dɔn a tɛ se ka kɛ laadiri ye dan kelen ma a bɛ fɔ o ma dɛsɛ dan mais n'i y'a dɔn i tɛ se ka kɛ laadiri ye o kelen yɛrɛ la to ten n'i y'a tɔɲɔ i b'a ye muso caman furu an y'o fɔ yan ka kɔrɔ ala kira sɔrɔ salam yɛrɛ de kuma n'o kan ni mɔgɔ min muso filatigi ka baraji ka bɔ muso kelentigi ta ye ala bato yɔrɔ bɛɛ la muso filatigi laadiri muso sabatigi ka baraji ka bɔ muso filatigi ta ye ala bato yɔrɔ bɛɛ la muso sabatigi laadiri muso naanitigi ka baraji ka bɔ muso sabatigi ye ala bato yɔrɔ bɛɛ la muso naanitigi laadiri kuma in bɛ yan de o kuma in bɛ yan de mais ala yɛrɛ ala ka adamaden hakɛ ka bon ala bolo kojugu o de la ala ko n'i siranna k'a fɔ i tɛ se ka kɛ laadiri ye ko da kelen ma kelentigi dɔw bɛ yen naanitigi ka fisa u ye kelentigi dɔw bɛ yen u ɲɛ tɛ da u cɛ yɛrɛ kan cɛ yɛrɛ bɛna tuma min na ne ni muso ka baro kɛ non je suis fatigué n sɛgɛnnen don duloki bɛ bɔ ka dulo dɔrɔn a b'i bɛn dilan kan o ye sunɔgɔ daminɛnen ye muso bi si a sɔ jalen don a tɛ sunɔgɔ mɛlɛkɛw bi si ka jurumu sɛbɛn cɛ jannen kunna wulibali don dɛ diinɛ nana nin de kama o mɔgɔw nɛgɛnnen de don n'a fɔra ha yàrá sɔrɔ a yɛrɛ an ka taa misiri la jɔn de bɛ taa misiri la jɔn lezina amanu wa amilu salihat misiriw nana de k'a dilan ka d'a ma sun nana de k'a dilan ka d'a ma hiji ni jaka nana de k'a dilan ka d'a ma an bɛ min na tari ŋɔni nabɔ sira kan an ka se ka taama pour que dɔrɔn mɔgɔ kana tɔɲɔ diinɛ nakun yɛrɛ ye nin de ye mɔgɔ kana tɔɲɔ hali bagan kana tɔɲɔ a bɛɛ b'a kalama min taara muso min bɛ seli alakira ka misiri kɔnɔ alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam muso in taara jahanɛmɛ kɔnɔ fi hirra jakuma muso kelen kama a y'a siri juru la a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma a ka alabato bɛɛ ala ko n ba n'a bɛɛ la parce que i ye ni dɔ tɔɲɔ kɔngɔ ye jakuma faga minɔgɔ ye jakuma faga muso ma sɔn ka ji d'a ma a ma dumuni d'a ma ala ye muso ka alabato bɛɛ tiɲɛ a bɛ seli kira ka misiri kɔnɔ kira de y'a ka alimami ye mais ala y'a ka alabato bɛɛ tiɲɛ bagan nɔfɛ bagan adamaden don musow b'anw bolo komi fɛnw tɛ de fɛn dɔ dɛ a ka bon ala bolo dɛ i yɛrɛ ka bonya sɔrɔ yɔrɔ i sutura yɔrɔ e yɛrɛ man ka jɔ na bilen o i bɛ don ale de kan taa don dɔ wɛrɛ kan bɛ n'u m'i kun ji
walmu k'i gɛn ka bɔ alimamiya la ɔ min b'i sutura o k'an ka bonya i bolo dɛ anw ma si ye muso kun na diinɛ bi tiɲɛ n'a ye pewu k'i ni ala cɛ tiɲɛ pewu alabatɔba in tɛ dɛ i tɛ ka kari misiri kɔnɔ ka waliden tɔɲɔnen to i bolo alijinɛ haramuyalen du i ma sariya la furu bɛ yen furusa bɛ yen yanni ka mɔgɔ tɔɲɔ n'i dɛsɛra a bila ni e tɛ maa wɛrɛ bɛ yen a ka fisa i k'i ka janimɛso fɛrɛ waliden dɔ kama i ka so fo an ka nin yɔrɔ ta ni ka segin muso caman sɛgɛnnen tu ɲininkali ta ani 7 an balimakɛ de don k'ale bɛ to ka porno filimu filɛ fo ka taa hakili bɛ kuma la fo ka taa lawa bɔ a la yalima ko o bi daga walima o ti daga jɛnɛ ye siran ye kama ne bolo e yɛrɛ y'a jaabi ka ban tigi yɛrɛ y'a jaabi ti bɛn jɛnɛya ɲɛsiranya kɔni tɛ o fana ye jɛnɛya dɔ de ye o parce que i y'a yira ala de la ne ma nin sɔrɔ de ɲu t'a ko bɛn o bɛɛ ka kan n dɛsɛra a la o ye kojuguba de ye o parce que ŋaniya y'a yira n'i y'a sɔrɔ n b'a fɛ jɛnɛya ɲɛsiranya tɛ se ka fɔ ye jɛnɛya ɲɛsiranya bɛ se ka fɔ min na o ye minnu bi u yɛrɛ latulonkɛ dɔw bɛ yen olu b'u yɛrɛ latulonkɛ mais u yɛrɛ ka hakilila la u bɛ ɲininkali kɛ olu y'a dabɔ de u ka na jɛnɛya kɛ mais sariya la alakira ka hadisaw bɛ yen o ka jugu jɛnɛya yɛrɛ ye parce que a bɛ bana jugu minnu se i yɛrɛ ma sini nata la o ye yɛrɛ latulonkɛ de ye mais manamanafɛnw filɛli fo ka taa se yɔrɔ dɔ la sariya la o kɔrɔ ye min sɔrɔ de n'o tɛ a bɛn b'i ma o ti bɛn ti bɛn. cani seginna ma ɲininkali ta ani seginna ko olu ka sigida la tiɲɛ la jihadisiw an bɛ minnu wele ko jihadisiw k'olu de b'olu ka sigida jaga bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye alimami fɛ yen o la n'u tilara k'u b'a tila wari b'a la suman b'a la u bɛ taa di alimamiw ma u bɛ se k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ko yalima ko o jaga in minɛli a dagalen walima a ti daga. an ka n'u ti jaga bɔ sariya la a bɛ bɛn jaga de ka bɔ o ni mɔgɔ taara ka taa ka ɲɔ jaga bɔ ubiyɛn sagaw ni baw jaga bɔ sariya jɛnnen don n'o ye a fɔra ka jaga de bɔ jaga de kan ka bɔ ɔ n'i m'i ta jaga bɔ ni maa y'a jaga bɔ o ka kan tɛ dɛ n'i m'i ta jaga bɔ ni maa y'a jaga bɔ jagoya la o ka kan e silamɛ kɔni maa wɛrɛ kɔni sariya t'a daga maa y'i ka bɛn o kan k'o ka fɛn jaga bɔ mais min ko ale ye silamɛ ye a dun m'a jaga bɔ a bɛ bɔ a la. gale ta ani 9 an balimakɛ dɔ ko yalima a bi bɛn i ni mɔgɔ ka jɛ ka baara kɛ mɔgɔ min bɛ namara kɛ sanni feere la jago kɔnɔna la a bɛ namara kɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan e de y'a baara kɛ ɲɔgɔn ye a bi jɛ e n'a ka to baara kɛ ɲɔgɔn na walima i tigɛ ka bɔ a la ka taa baara wɛrɛ nɔfɛ. maa min bɛ namara kɛ sanni ni feere la bon sariya la baaraw danfaralen de don ni n'a bɛ se ka baara dɔ kɛ e y'a dɔn a bɛ namara kɛ sanni ni feere la i y'i ka malo bɔrɛ 10 d'a ma taa nin feere e ka mun b'o la bon ni n'a bɛ baara minnu kɛ sariya la o baaraw de danfaralen don namara ni janfa bɛ se ka kɛ baara min na sariya la e n'a man ka fara ɲɔgɔn kan o baara la. ale mɔgɔna an balimamuso dɔ ko bana dɔ bɛ ale la a ti ji fɛ fiyewu ko ale cɛ bɛ to ka dilan ɲini ale fɛ bɛɛ dun b'a dɔn silamɛya la ni dilan tɛmɛna i ni furuɲɔgɔn cɛ wajibi aw bɛna jɛnɛba de ko ji bɛ ale degun ko nka ko cɛ tɛ ka o faamu cogo si de la yalima ko ale b'a kɛ cogo jumɛn sisan. bon cɛ ka kan ka dɛmɛ k'a furakɛ parce que o ye bana de ye mɔgɔ si ji man ko maa si ye bana de b'o kɛ. bon ni bana b'o kɛ u b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ de waati minnu na y'a dɔn ji man di n ye a bɛ n ka bana juguya o bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye mais don o don n si bɛɛ kɔnɔ n tɛ se ka gosi ji la o fana ne ma d'a la o fana bɛ se ka kɛ dɛ i bɛ se k'a fɔ de jisuma bi ko dɔ kɛ ne na
walima ne ti jigoni de fɛ bon i fari tɛ min fɛ a b'o bɔ a la parce que sariya yɛrɛ y'o haramu c'est à dire nɛnɛ fo nɛnɛ ba la sisan i nana ko i bɛ gɛrɛ i muso la sariya ko attention jigoni b'a bolo wa n'a sɔrɔla jigoni tɛ yen dɔrɔn seɲɔgɔn bɛ haramu parce que n'a tilala fajiri de bɛna se a dun ma jigoni labɛn ka bila a dun tɛna se ka ko jisuma na mana sariya b'a fɔ non a kana gɛrɛ ɲɔgɔn na a y'a to yen ni fajiri selila tuma min na n'a bɛ min kɛ a n'o kɛ yanni seli fana cɛ o n'a sɔrɔ tile bɔra i bɛ se ka ko a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ parce que ni e tɛ se ka ko jisuma na i ma jigoni labɛn cogo si la o labɛn cogo si tɛ yen fajiri dun min na sariya ko a kana a y'a to tan a y'a to fajiri ka se n'a tilal'o la a banna bon muso ni muso ko ji bi ne degun i ni cɛ de don quoi a bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔ si tɛ se k'i si kɛ ko ji fana t'i da i wolo kan o fana ka gɛlɛn quoi kumana ji kan ka da wolo kan waati minnu na a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o waatiw la cɛ ni muso cɛ dɔw a bɛ tɛmɛ aw de cɛ voilà. Aïdara ala k'i sara ɲininkali 21 na cɛ dɔ k'ale muso dɔ ɲini muso in kɔni u y'a gɛlɛyale ma kosɛbɛ fo ale murutira ka muso wɛrɛ ɲini o muso wɛrɛ kan sɔrɔlen tuma min na muso fɔlɔ in somɔgɔw fana murutira k'u la ka anw de ta bɛna ale kɔni tɛ baasi ye ale y'a ka kura in kɔɲɔ dɔgɔda kɔrɔlen min ka furuko gɛlɛya olu fana somɔgɔw ka kɔɲɔ dɔgɔda k'u bɛɛ lajɛlen bɛn don kelen ma su kelen ma ko sariya de ko i k'a ka su 7 kɛ u kelen muso kura donnen fɛ yen ko cɛ in ye su 7 in tila ka su 3 kɛ dɔ in fɛ yen ka 4 kɛ dɔ in fɛ yen yalima ko sariya bɛ mun fɔ o la cɛ jalaki walima a ma jalaki a sera o la ni i y'i ta ɲini o gɛlɛyara somɔgɔw y'a gɛlɛya i taara dɔ wɛrɛ ɲini o dir'i ma somɔgɔw y'a ye dɔ sɔrɔ olu fana y'u ta nɔgɔya kɔɲɔ b'o la bilen ya u bɛɛ nana don kelen ka wa i t'i ka so ye wa kɔɲɔnko b'o la o yɛrɛ man d'a tɔ ye o tɛ tile 7 ko t'o la o tɛ yanni diɲɛ wuli ya yanni dɔ ka sa tile 7 ko jumɛn b'o la tile 7 ko t'o la 22 ko fonctionnaire b'a ka sara jagabɔ cogo di fonctionnaire ɲininkali kɔni nana yɔrɔ caman na nka an y'a bɛɛ fara ale kelen kɔnɔ fonctionnaire ka jaga a bɛ bɔ cogo di sariya la fonctionnaire minnu bɛ sara ta sariya masala khilafiya don dɔw ko n'i ka sɔrɔta bi jaga hakɛ bɔ k'a jaga bɛ bɔ mais sariyatigiw y'a yira Seydina Umaru ka tile la baarakɛlaw tun bɛ yen u bɛ sara silamɛya fɛ ko mais Umaru ma deli ka jaga minɛ o kelen fɛ tuma na olu y'a yira yan k'a fɔ baarakɛla ka sara jaga tɛ a la minnu ko jaga b'a la olu y'a yira n'a san kɔnɔ n'a ka sɔrɔta bɛ nisabu bɔ san bɛ yɛlɛmɛ k'a to a bolo fana n'a sɔrɔla sisan aw ka dugu la jaga bɛ bɔ 100,000 alors fonctionnaire bɛ min ta ka ca 100,000 a sera ka wari fara ɲɔgɔn kan min ka ca nisabu ye san tilala ka yɛlɛmɛ k'o maralen to a bolo ko sariya la a b'a jaga bɔ hali n'a ti jago kɛ minnu ko jaga tɛ fonctionnaire kan olu y'u ka riwaya ta ko Seydina Umaru ka khalifaya waati a ma deli ka dɔrɔmɛ minɛ baarakɛla bolo mɔgɔ min bɛ sara kalo la mana an bɛ min fɔ fonctionnaire kɔni ni ala ye saraba d'i ma i yɛrɛ bɛ sara min ta ka ca i ka musaka ma hinɛ ɲumanya kɛ ala ka jɔnw yɔrɔ dun a banna mais masala min don khilafiya don dɔw ko a bɛ jaga bɔ dɔw ko a tɛ jaga bɔ
ɲininkali 23 an balimamuso dɔ ko olu fila de tun b'o cɛ kun cɛ nana sabanan ta sabanan donna bɛɛ k'a ko olu tɔ fila in ma o la ne ka baara ye haramu ye aw ka bɛɛ ka sa sabanan in de bɛ ne ka baara bɛɛ kɛ yalima ko cɛ ka fɔta ye wa walima a ka fɔta tɛ. Ça dépend parce que furu fana na fɛn caman b'a la o dɔ bɛ se dɔ la dɔ bɛ se dɔ la muso bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don han muso bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i ka cɛ minɛ cogo don bɛɛ n'i ka cɛ mara cogo don aw fila bɛ ne kunna a bɛ san 20 bɔ bi ne ka so ma deli ka jɔsi a ma deli ka fura sabanan nalen o bɛ yɔrɔ fura fo ka ji fusu a la gɔngɔ kana wuli ka yɔrɔ bɛɛ labɛn k'a ɲɛ n'i ko a ye nin to nin bolo o bɛ nin ɲɛ dɔn sariya bɛ jɛn n'o fana ye koyi anw kɛ min bɛ min dɔn o ka t'o bolo mais an baw caman ti sɔn o ma a ma s'a la de an yɛrɛ tɛna an dege n'a bɛ kɛ cogo min na an yɛrɛ b'an dege a y'a dege n'a fɔrila cɛ ka kan ka a tila ni ɲɔgɔn cɛ o b'a la dɛ fɛn dɔ ti kɛ nka ni dɔ nana n'o y'a kɛ dɔw b'a fɔ n'an tɛ se an n'an dege n'u y'u dege n'u sera a t'u k'a kɛ o tɛ baasi nka tiɲɛ yɛrɛ la ko ni dɔw dili dɔ ma o tɛ baasi ye dɛ furu la kɔni ko ni dɔ dili dɔ ma bɛɛ ni i jɔyɔrɔ ni don o bɛ bɛn nka a ɲagarila ani n bɛ fɛ ka dɔ tɔɲɔ n'o tɛ a bɛ bɛn nka n'a nana o sira kan sariya bɛ banna voilà hali tobili in filɛ kɛ dɔw bɛ se ko ni dɔw la ka tɛmɛ dɔw kan o kumana min bɛ to k'i ni hinɛ n'a ye dumuni ni dilan ka na i bɛ se k'a dun bon muso tɔw ka jɛn n'a ye o k'o ni labɛn i y'a dɔn ko nɔgɔnba tɛ ten mais sariya la ni a bɛ kɛ mankan ye sariya b'a fɔ a jɔ i b'a kɛnɛ kana ma jɔ n'a bɛ se ka kɛ gundo la i b'i ta n'i kɛ gundo la k'i ni hinɛ tobili bolo tɛ kelen ye koyi dɔ bɛ se dɔ yɛrɛ de la dɔ tɛ se o la ni muso y'o faamu dɔrɔn u bɛ lafiya bɛɛ bɛ bila i ta la bɛɛ bɛ bila i ta la wa bɛɛ b'a ta kɛ ka ɲɛ fana. mugan ani naaninan k'olu fɛ yen nɔ ko tiɲɛna ko mankan dɔ b'olu fɛ yen a bɛ san damadɔ bɔ bi n'o ye jɔnko ni hɔrɔnko ye ko sariya ka ye la ko jɔn yɛrɛ ye jɔn ye dɛ. jɔnko ni hɔrɔnya an karamɔgɔ an yɛrɛ b'a baara la a mɛnna dɔɔnin an n'an ka minisiri 3 ɲɔgɔn na sigira ka kɔn fɔlɔ ani président de la république sigira ani maa caman wɛrɛ sigira olu kɔfɛ minnu da bɛ se ka don a la n'o t'olu ye ala b'a dɔn depuis u sera an ma n'a kuma ye anw ma sigi an y'an seko k'a la anw fɛ komi i ka nin question in de nana n'a ye farafinna yan jɔnko ni hɔrɔnya bɛ yen fo mɔgɔw t'a faamu min yɛrɛ don o y'an ka diɲɛ laada yɛrɛ de ye farafinna yan surakaw ta ka jugu anw ta ye surakaw ta ka jugu anw ta ye surakaw dama tɛ hali faransi min bɛ droit de l'homme fɔ faransi ye min da jɔnw kan maa si ma da u kan u bɛna juru don an ka mɔgɔw kan de la yan ka taa n'u ye Dakar gunni dɔ bɛ yen Île de Gorée u b'aw cɛ ka taa ye ka taa jɔnw tindi bateau kɔnɔ ye so bɛ yen u b'u ɲɛ ka taa so minnu kɔnɔ n'a jirala a ka bon hakili Dakar an kɔrɔ yan mais anw fɛ farafinna yan jɔnko tun ye diɲɛ bɛɛ de ye jɔn ye sɔrɔ cogo caman de ye
an bina mɔgɔw ka mugu ta k'i minɛ jɔnya la wari b'an kun an ye jɔn san sugu la an ka jɔnw ye den sɔrɔ o kɛra an ta ye walima tɔnɔ ma da somɔgɔw ma se ka wari sara tɔnɔ ma da kɛra jɔn ye jɔnya bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ mais anw b'a anw ka yɔrɔ la Segu jamana na minnu minɛna kɛlɛda la ani minnu sanna sugu la an b'a fɔ olu de ma ko jɔn mais olu denw a ti fɔ olu ma jɔn anw fɛ Segu an b'a fɔ olu ma de ko woloso ko u wolola so jɔndenw don nka jɔn tɛ parce que u wolola so mana fɔ olu ma woloso mais laada de don an fɛ bi anw fɛ Segu jamanaw na u précisément an yɛrɛw ka dugu la laada de don jɔn tɛ a bɛ fɔ min ma jɔn o tɛ jɔn ye min ko ale ye hɔrɔn ye o de ye jɔn ye anw fɛ sisan jɔn min mago b'a ka danbe la a bɛ n'i fɛ yen sisan ka na dɔ kɛ kuma minnu ka d'u ye u b'o fɔ k'a fɔ nin ko in de bɛ yen a ka ɲɛnabɔ sisan hali ni du b'u bolo ci k'a fara ɲɔgɔn kan jɔn n'an bɛ min na a bɛ ɲɛnabɔ o ma kɛ ma ye olu de ye maaw ye bi n'u ko min hɔrɔn ma i tɛ se k'a b'u ta la n'i ye hɔrɔn ye laadala kow fana olu de b'a kɛ a bɛ f'u ma jɔnw mais k'a sɔrɔ e yɛrɛ min b'a fɔ jɔn e de ye jɔn ye parce que ale de bɛna ko i k'a k'a ye i b'a kɛ fana tumana n'a sera tokorokoya ma n'o ye ka yɛlɛ walima ka dɔn kɛ walima k'i nisɔndiya u b'o kɛ mais k'a sɔrɔ au contraire jɔn ti sin anw fɛ yen hɔrɔn si ma a kungo la ko i bɛ se n'i t'a dilan o ye anw ka Segu jamana jɔn ni hɔrɔnya ye bon mais sisan an nana min ye tilebinfɛla la u nana min fɔ an ye a kɛra kɛlɛ de ye minnu ye jɔnw ye olu ko vraiment diɲɛ dayɛlɛla a kana f'u ma bilen ko jɔn bon tiɲɛ yɛrɛ la jɔnya tɛ yen bilen anw fɛ yan mais laadala jɔnya n y'o de fɔ sisan Segu jamana na o tigi yɛrɛw diɲɛ bɛ n'o ye parce que a kodɔnna bɛɛ b'a mago dilan a kɔnɔ mais sariya la ni min ko kana fɔ ma jɔn sariya sira kan a ka jo b'a bolo parce que jɔnya tɛ yen bilen jɔn kun bɛ yen matigiw kun bɛ yen wa n'i m'i ka jɔn ka hɔrɔnya hali n'a murutira jɔn don mais mɔgɔw ɲinɛna min kɔ Mali bɛɛ kɛra jɔn ye a bɛɛ tubabu nana Mali minɛ jɔnya na san 100 ni joli ni baadamaw bɛ yan histoire tigiw tubabu ye min kɛ ka Mali mara yan an b'u ka jɔnya la u ka tubabukɛ de bɛ da jɔ la an mɔkɛw b'u ta k'u da u jaki la ka taama ni tubabu ye fɔ yan fɔ Bamakɔ na tile gwana yɔrɔ min u b'a fɔ ko k'a bila jiri suma na a bɛ tila k'a ta k'a da jɔ kɔnɔ a b'a da jaki la a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa n'a ye tubabu ye Mali minɛ k'a bɛɛ kɛ jɔn ye u ye minnu faga u y'olu faga minnu ma sɔn u ye minnu ɲɛnama minɛ k'o bila ka taa Faransi Asakala sɛnɛ na aw ko kana sigiri u y'o bila ka taa ye u ye minnu feere Itali u ye minnu feere Amérique n'o fimanw filɛ Amérique ye bi n'u k'u ɲɛti da olu kan nin bɛɛ de korondora an fɛ farafinna yan ka taa jɔnya la tumana an bɛɛ kun kɛra jɔn ye
mana jɔnya banna cogo di n bɛ ka sariya de ta fɔ silamɛya de ta fɔ an bɛɛ kɛra jɔn ye Mali bɛɛ mais toi ko indépendance nana indépendance ko jɔnw labila la ko jɔnw labila la o kumana an bɛɛ labila la an bɔra jɔnya na ɔ e sera min na e y'o kɛ jɔn ye min sera e yɛrɛ la o ye n'i ka jɔn bɛɛ kɛ jɔn ye a taatɔ ko wa n y'a bɔ jɔnya la kumana a bɛɛ kɛra hɔrɔn ye wa sariya la fana an bɛɛ kɛra hɔrɔn ye jɔn tɛ yen bilen bon mais yɔrɔ minnu ka danbe b'u bolo ni jɔnya bɛ se ka fɔ mɔgɔ dɔw ma u yɛrɛ jɛnnen don n'a ye u ti kɛlɛ k'a la comme anw fɛ Segu jamana na olu de mako bi ɲɛ olu de ye hɔrɔnw ye bi u ka jɔn kɛra hɔrɔnw de ye kumana o laadala ko b'an fɛ hali sini jɔn de ye patron ye n'u nana i ka so n'u ko min n'i bɛ se i b'a kɛ u bɛ dɔn kɛ u bɛ nisɔndiya u bɛ yɛlɛkow kɛ bon o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen o ye ka diɲɛ diya ɲɔgɔn na dɔrɔn ye o tɛ jɔnya tɛ yen bilen jɔnya banna silamɛya sira kan jɔnya tɛ yen bon jamana yɛrɛ marali sira kan Mali bilama sariya min bɛ yan jɔnya tɛ yen jɔnya tɛ yen jɔnya tɛ yen ɔ mais an kɔni bɛ min ɲini an balimaw fɛ hali ni jɔnya tɛ yen ɲɔgɔn bonya tɛ se ka ban an faw na an mɔkɛw ka danbe kɔrɔw an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ maa dekun dangan ka siri o la sa ni min ko ne t'a fɛ a y'o bɔ a la sariya bɛ min ɲini o ye parce que sariya la a tɛ yen nka an ka laadala ko dɔw minnu bɛ ɲumanya kɛ sariya t'u kɛlɛ parce que anw fɛ minnu b'a fɔ anw ye jɔn ye u yɛrɛ u t'a dogo u bɛ waso n'a ye parce que a bɛ mako ɲɛ fana a bɛ mako ɲɛ anw fɛ yen ni ko o ko gɛlɛyara n'u farala ɲɔgɔn kan ka t'i fɛ yen u b'a fɔ ko jɔnw nana a deli i yɛrɛ bɛ siran o i b'a to a la munna a bɛ dilanli kɛ yɔrɔ minnu na ni o tigi yɛrɛ y'u jɛnbɛn n'a ye sariya b'a da de o ka jɔnya tɛ mais maaya dilan cogo dɔ don ɔ mais ni min fana ko n t'a fɛ sariya la o ka bɔ a la a kana fɔ o ma ala sago sago ɲininkali 25nan an balimakɛ dɔ ko ale bɛ baara kɛ cyber la n'o ye photocopie yɔrɔ ninnu ye sobi ye fɛn haramuyalen ye ko sovietigiw bɛ to ka n'u ka sobi ye ale b'a photocopie sara la yalima ko bi daga ale ya walima ti daga ale silamɛya la bon sariya la ni silamɛ bɛ baara wɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma haramukɛla dɛmɛ directement sariya b'a fɔ k'i k'a kɛ ten n'i bɛ baara wɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ala ye fɛn min haramuya silamɛya kɔnɔ ka sɔrɔ i ma don o la k'o dɛmɛ directement ni n ko directement kɔrɔ de b'o la ni mɔgɔ nana ni sobiye ye sisan ne ka imprimerie la ko an ka sobiye in caya bon sariya dun ye sobiye ta haramu o de ye direct ye mais ne ye papier feerela de ye papier sannaw nana ne ka papier san bon i yɛrɛ b'a dɔn nin papier in dɔw a bɛ kɛ sobiye de ye o bɛ taa sobiye de dilan la o ye a bɛ fɔ o ma indirect parce que sobiye mana e bɛ ka k'i ka papier de feere a bɛ se ka kɛ sobiye kɔni ye wa a bɛ se ka kɛ mago wɛrɛ ye min t'o ye komi ɲɔ feerela b'a ka ɲɔ feere dulɔ donna bɛna ɲɔ san ka taa kɛ dulɔ ye dumunikɛla b'a san ka taa kɛ dumuni ye mana sariya la i b'a feereli min kɛ mɔgɔw ma sariya la o tɛ jurumu ye i jala kelen tɛ mais sobiye dalen i tɛgɛ kɔnɔ ko a caya ni baara wɛrɛ bɛ sɔrɔ min t'o ye sariya b'o ɲini i fɛ i k'o to yen ɲininkali 26nan nin ye an balimamuso dɔ ye ko olu fila de bɛ u cɛ kun kelen bɛ baara la kelen tɛ baara la ɔ min tɛ baara la ko cɛ ye nafasi bɛɛ tigɛ ka bɔ ale la baarakɛla in de ko cɛ ye musaka bɛɛ tigɛ ale la sabula k'ale bɛ baara la ko yalima ko sariya la i muso bɛ baara la walima a tɛ baara a dépense tali tɛ ka wajibi walima wajibi tɛ nin bɛɛ sariya bolo bɛnkanw de ye a bɛ sigi ka kuma de
parce que n'i bi baara la i bɛ taa tile baarakɛyɔrɔ la dɔ bɛ tile tobili ni baara la so kɔnɔ ayiwa ni musaka dɔ kɛra o ye min ma kɛ e ye k'a sɔrɔ i b'i ka baarakɛ sara de ta o t'i tila du kɔnɔ jateminɛw b'a la mais cɛ ni muso ka kan ka sigi ka kuma cɛ man ka musaka tigɛ muso la k'a bɛ baara la ni cɛ jɛna n'a ka baara ye bon ni cɛ jɛna n'a ka baara fana ye a bɛ jɛ ka bɛn de a ne jɛna n'i ka baara ye nka tiɲɛ na ne bɛ nin kɛ n ti nin kɛ i yɛrɛ k'i débrouiller nin na sariya la n'aw bɛnna min kan o de ye du taasira ye sariya t'a ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ta cɛ n'a muso cɛ furu la n'a bɛnna min kan voilà ni o ti ala sɔsɔ sariya b'o de jateminɛ o nɔfɛ a yɛrɛ bɛnna min kan kaburu jura bi bɛn muso laadabatɔ ye muso minnu mansari k'u bɛ se ka kaburu jura u bɛ se ka kaburu jura ni saniyabaliya in ye kalo labɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye o bɛ bɛn mais ni janaba nɔgɔ don o ti bɛn mɔgɔ bɛ se ka kalo labɔ to i la ka ziyara kɛ o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ basi foyi t'o la. mugan ani seginna an balimakɛ dɔ ko muso 3 de b'a ale kun nka u ti yɔrɔ kelen n'ale taara muso 2 fɛ yen u bɛ baro kɛ n'ale ye ka waati jan kɛ mais tɔ kelen dɔ in n'ale taara o fɛ yen tan o bɛ bɔ ka taa baro kɛ a terimusow fɛ walima sigiɲɔgɔnw fɛ yen cɛ de bɛ kɛ nin yɔrɔ kɛ yalima n'ale ye muso in ka yɔrɔ bila nin jogo in kan ale jalakilen don walima a ma jalaki sariya ka yeli la. bon sariya bɛ min ɲini an fɛ a ka muso sigi k'a fɔ muso ye ne b'i fɛ yan n t'i fɛ i ka bɔ ka taa maa wɛrɛ fɛ yen to yan an ka baro kɛ wa a ka sɔrɔ fana cɛ barokɛla don maa dɔgɔyala tɛ maa dusukasila tɛ parce que baro nacogo ka ca koyi muso sigi o ye sigi e fɛ ko a bɛ baro kɛ e bɛna ni sinamuso dɔ ka kuma ye n ko bɛɛ ta de a ye sabara kura san ye koyi e ɲɛ bɛ nin mɔnturu in na i sinamuso de ye nin bon muso fana ka bɔ ka taa ni lafiya sigi ɲɔgɔn fɛ o b'a ni lafiya e fɛ baro ye dɛ kuma na baro kɛcogo sariya la a b'a muso sigi a b'a fɔ ni ne bi yan i ka taa baro kɛ yɔrɔ wɛrɛ o man di n ye muso to an ka baro kɛ ɔ ni a tora a ka baro kɛ cɛ k'i jija min bɛ bɛn a muso ma min bɛ bɛn a muso ma a ka taa o sira fɛ n'a taara o sira fɛ muso ye fɛn dɔ de ye n'a ye ɲɔgɔn faamu ale tɛ taa o a tɛ taa yɔrɔ si k'i to yen mais f'i k'a yira la de e de ye faama ye nka ne y'i ka fanga jira la c'est trop n'o tɛ ni muso kɔni muso ɲuman y'a dɔn adamaden qualité caman de b'a la ala fɛ mais muso 100 o 100 90 n'i y'a ka bonya d'a ma a bɛ sabali. an balimamuso dɔ ka ɲininkali de don ko yalima kafoɲɔgɔnya bi bɛn yeelen na wa kuma fɔcogo fɛ an bɛ hakɛtoni kɛ ko u ye sɔsɔlibabila la u fɛ yen ko dɔw ko a ma daga dɔw ka dagalen don kafoɲɔgɔnya yeelen kɔrɔ furuɲɔgɔnma 2 kitabu dɔw bɛ yen mais est ce que kitabu ninnu dalu b'u la u b'a fɔ ko Abu Hurairata ko cɛ ni muso kana jɛ kalo yeelen kɔrɔ ko ni den sɔrɔla a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan cɛ ni muso kana gɛrɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ u tulo bɛ mɔgɔw mankan na mɔgɔw tulo b'u mankan na ko ni den sɔrɔla a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan bon o n'a ɲɔgɔnna kitabu dɔw bɛ yen o bɛ kuma nin fɛn ninnu kan kosɛbɛ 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 mais dalu t'a la n bɛ fɛ ka min fɔ sariya ye min ɲini cɛ ni muso ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka kɛ sutura kɔnɔ a ka kɛ sutura kɔnɔ a ka kɛ sutura kɔnɔ a kɛra tile yɛrɛ camancɛ la o a kɛra sufɛ o a kɛra waati o waati ni tile funteni ma
a yɛrɛ galaka kari sariya la foyi t'a la sariya ye min ɲini dɔrɔn a ka kɛ sutura la ka kɛ sutura la a banna ɲininkali 30 ko n'i ye ɲɛnajɛkɛla ka sisan i ka kɔɲɔ la walima i ka denkundi i ye wari sara ye aw bɛnna ko ni sababu dɔ kɛra sababu ye ka ɲɛnajɛ in bali hali n'o kɛra fatuli de ye ko wari in t'i sɔrɔ ɲɛnajɛkɛla in na i b'i sen don k'i bolo don ka fɛn bɛɛ kɛ ko pɛtu k'u tɛ dɔrɔmɛ 1 segin i ma yalima k'i bɛ mun fɔ o ɲɛnajɛkɛla ninnu ye. bon sariya la fana ni ne ye ɲɛnajɛkɛla ye i ko ne ma ne ka taa ɲɛnajɛ k'i ye ne ko ne bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ 2000 ayiwa i ko na alamusa su ne k'an ka ko kɛ alamusa su ne y'o bɛɛ bila ka t'e fɛ yen ko n bɛna ɲɛnajɛ kɛ e ko ko su in na ta ma bɔ koyi ko nin dɔrɔla in nana mɛ ne ye n ka su d'i ma ka ban ni dɔnkili ma da e de ma place di ɲɔ tɛ ne nana o kumana sariya kɔni bɛ min ɲini sa maaya ni maaya don ɲɔ tɛ sariya kɔni na ne tilala dɛ i ko alamusa su wa ne n ka baara bɛɛ bila dɔw nana ko n ka t'u ta kɛ alamusa su n ko non ni dɔ bɛ na alamusa su n y'o ka wari minɛ ka ban ne nanen o la ne ko a ma bɔ o kumana ne ka alamusa su ni ne ye ka wari segin i ma ne ka alamusa su tiɲɛna o bɛ kɛ cogo di nka nin bɛɛ ye bɛnkuma de ye an silamɛ dama de don adamaden dama de don i ye mɔgɔ ta ka na ɲɛnajɛ k'i ye a bɛnna wari minɛ i y'o d'a ma ala y'a kɛ a kɛra banni ye a kɛra dɔrɔla o dɔrɔla ɲɛnajɛ ye ma bɔ bilen nka sababu bɔra e yɛrɛ de la ɲɛnajɛtigi tɛ sariya la a bɛ se ka kuma maaya la ɲɔ tɛ ɲɛnajɛtigi y'a seko kɛ ale nana o a bɛna don min na wa a nana o la fana wa n'o tɛmɛna fana don wɛrɛ an ma bɛn o la dɛ min tɛmɛna a kun bɛnna o de la dɛ ɲɛnajɛkɛla y'a ta kɛ o a taara kɛ e min ye sa baara tiɲɛna e de bolo o kumana a bɛ ɲɔgɔn maaya de don cɛw an tɛna kɛ don wɛrɛ ye n'a ma ɲɛ ko an b'a kɛ don wɛrɛ ye i bɛ dɔɔnin fara a kan dɛ parce que an nana wotoro la walima mɔbili tasara ka na o n'a ɲɔgɔnna n'a bɛnna min kan a b'a ni lati o bɛɛ tɛ kɛ ko gɛlɛnw ye o cogo la. ɲininkali 31 na ani laban mawudu 2020 hukumu kɔnɔna la k'olu ka alimami tɛ sɔn ka jɛnɛba ko bon ko yalima a bɛ bɛn olu ka seliw kɔfɛ wa. sariya la seli man kan ka kɛ maa si kɔfɛ mɔgɔ min ma janaba ko n'a nɔgɔ b'a la o ye haramu ye. ala de ko ka janaba ko kuranɛ nasi do sɔriha ala kira y'a kɛcogo fɔ mɔgɔw ye o hadisaw sabatilen do wulibaliw la kumana mɔgɔ min ko janaba ko tɛ tiɲɛ ye o ka faamu ni an ka silamɛya faamu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kumana anw silamɛ minnu jɛna ni janaba ko ye anw tɛ se ka seli o alimami kɔfɛ o tɛ se ka kɛ o ye haramu ye a ti bɛn ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni ala ye si ni kɛnɛya di sigida nata wɛrɛw ni laseli ninnu tɔ aw na o sɔrɔ yan'o cɛ an bɛ dugawu kɛ basigi ni bɛn ala k'o sabati an ka jamana in kɔnɔ an ka sirifukɛ ala ka ɲɛmɛ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma ka ala deli ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye wasalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuhu. Bani kurasi asinga